Jamana kɔkan kibaruyaw la, Alizeri ale ye pankurun 4 o ta ka di Nizɛri ma, a bɛ se k'a yɛrɛ boloma dɛmɛ n'o ye cogo min. MiG 24 V fila bɛ a la, ale ni MiG 117 171 fila, yaasa u bɛ se ka banbaanciwale ni wale kɛlɛli kɛ n'o ye, u k'o fara u boloda la. Waleya in bɛ tali kɛ sa min ye Alizeri ale ni Nizɛri ka bolodiɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na, min ye banbaanciwale ni wale kɛlɛli ale n'u ka jamanaw fila dancɛ la sa, baara bɛ se ka sigi sen kan cogo min. Sɛnɛgalikaw fɛ yen halisa, min ye wulikajɔ ye ka ɲɛsin maa ma, maa minnu ko sa ko cɛ ni cɛ ka jɛ, muso ni muso ka jɛ, maa 71 ko o de minɛna ka kiiri kɛ olu kunna sa, ka jira sa k'a fɔ ko ɲangini min bɛ sen na, ko ka o laboli u kan. Wɔlɔfɔw fɛ yen, min ye u ka bɔlɔlɔ sanfɛla la, kɛrɛnkɛrɛnnenya TikTok sanfɛla la, maa minnu bɛ yen n'olu ye maa saba ye, k'olu kɔni ye ja dɔ bɔ sa, ja min n'u y'o kɛ lagosili ye ka ɲɛsin jamanakuntigi ma. O la sa, olu kɔni minɛna sa k'u bila kaso la u ka kiiri ale kɔfɛ Sɛnɛgalikaw fɛ yen. Rwanda y'a jira juma tɛmɛnen sa ko ŋaniya kɔni bɛ ale la bi, yaasa maa minnu bɛ yen ni olu kɔni sera ka gɛn ka bɔ nansaralakaw fɛ yen, u bɛ se ka na olu fɛ yen cogo min na, olu bɛ sɔn k'u kunbɛn. U y'a jira sa k'a fɔ ko nin waleya in kɔni, ko a kumaɲɔgɔnyaw bɛ sen na. N'a kɛra ko nansarakaw ye maaw gɛn ka bɔ u ka jamana kɔnɔ, olu Rwanda bɛna na sa ka dayɛlɛ u ye, u ka se ka na olu fɛ yen cogo min na directement na ka na baara kɛ. Min ye u ka gouvernement ka kumalasela, n'o o ye Yolande Makolo ye, ale ye nin kibaruya in fɔ juma tɛmɛnen. Italie ale ni Espagne, fɔnkɔɲɔgɔnkɔ kɔni bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ bi. Min ye Italie ye, ale tun y'a ka dancɛ datugu ale ni Espagne ni ɲɔgɔn cɛ. Espagne fana tilara k'a ta datugu, sabula min ye Italie ye, ale ɲarakira ka da Espagne kan ka sababuya kɛ waleya min kun kɛra Ceutakaw fɛ yen, ni maa caman tun y'i pan grillage kunna pewu ka don Espagne jamana kɔnɔ. Italie ale kɔnna k'a ka daw tugu. Syrie jamana ɲɛmaaw y'a jira kari tɛmɛnen k'olu ni Rusilakaw ye bɛnkan sɔrɔ. Rusilakaw ka base, n'o ye sɔrɔdasiw sigiyɔrɔ min bɛ Tartouskaw fɛ ale ni Heymankaw fɛ yen, ko olu kɔni bɛna yɛlɛma sa ka kɛ yɔrɔ ye, yɔrɔ min bɛna kɛ kalankɛyɔrɔ ye, jamana fila bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na bɛn kɔnɔna na, yaasa Russie sɔrɔdasi minnu bɛ yen n'olu tun bɛ ka baara kɛ, olu bɛ se ka kɛ maaw kalanbaa ye cogo min na, ko jamana fila in bɛɛ lajɛlen bɛnn'o kan. Canada ɲɛmaaw y'a jira sa k'a fɔ ko min ye sibiri tɛmɛnen ye, u ka jamana fan dɔ bɛ yen sa, n'o ye Colombie Britannique ye, ko yen kɔni bi bi in na sa, u sirannen don kosɛbɛ, sabula min ye tasuma kɔni kɛlen don jɔbali ye yen dugu in kɔnɔna na, min ye taari 10 000 ɲɔgɔn ye, tasuma y'o bɛɛ lajɛlen tiɲɛ ka ban. Maa 20 000, olu y'u sigiyɔrɔ bila sa ka yɔrɔ wɛrɛw ɲini su tɛmɛnen in kɔnɔna na. Canada kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko yɔrɔ in, u t'a ɲini maa si fɛ tuguni maa ka taa o yɔrɔ la nin waati na ka tasuma in walankatali to sen na. Sinikaw fɛ yen, Hong Kong dugu kɔnɔna na, ko kabini san 1884 san, min ye funtenikisɛ ye, ale tun ma 36 buruburu 9 sɔrɔ, o siɲɛ fɔlɔ min kɛlen filɛ nin sa, kɛlen don dabalibanko ye u bolo bi. Kin min bɛ yen n'o ye Timisakaw ye sa, u y'a jira sa kɔni k'a fɔ ko nin ko in, olu kɔni dabali bannen don nin na kosɛbɛ. Wa dugu maaw y'a jira sa ko fo ka fɛɛrɛ tigɛ, nɛɛma bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na, basigi ni lafiya, dugudenw olu kana u sigiyɔrɔ bila. Min ye Lionel Messi ye, ko ale sera Argentinekaw fɛ yen ka taa sukan kasi kɛ, sabula a ka cɛkɔrɔba, n'o ye Jorge Messi ye, ko Ala y'o ka kalifa minɛ a la jumadon. Min ye Messi ye sa, a n'a ka maaw y'a jira sa k'a fɔ ko cɛkɔrɔba in, o de tun ye ale yɛrɛ ka balontanko bɛɛ ɲɛnabɔbaa ye. A tun bɛ fɛn fɛn kɛ sa, cɛkɔrɔba in de tun b'a bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ, wa a jɔyɔrɔ tun ka bon kosɛbɛ Messi ale ka adamadenya la. Ko kabini Coupe du monde kun banna sa, Messi yɛrɛ tun ma se kɛnɛ kan Argentine. Cɛkɔrɔba in ka fatuli, o de y'a to sa n'a nana sa ka na sangafo ani sanga baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ. Ebola, RD Congo kaw fɛ yen, denmisɛnnin 300, ko olu kɔni de fatura. Diɲɛ seleke naani ka tɔn kɔni kɛlen don ka nkamu gosi sa ko bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ, Ebola bɛ se ka kunbɛn cogo min na République démocratique du Congo la, nɔn tɛ k'a bɛna kɛ damatɛmɛ ye. Farikolo ɲɛnajɛ ko ta na sira fɛ, fala ye, n'an tilara kɔkan kibaruyaw la, an bɛna farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan an yɛrɛ.